Mali Congo 4-0 donc match kɛra 26 mars kɔnɔna la an ka bi dɔnba kɛra Madu Kamara ani El Bilal Touré ale cɛlu fila sɔrɔ ka dɔ ani Kalifa Kulubali. Vraiment bi Mali Aigle ye mɔgɔ surprend vraiment donc u ye ballon sugu dɔ ta i yɛrɛ b'i kali ko o tuma ko Barça de bɛ jouer la wa walima Mali Aigle de don surtout mɔgɔ mun ye mɔgɔ bɛɛ dabaliba c'est-à-dire non. Bissouma c'est incroyable. Bissouma ye ballon sugu dɔ ta bi a ka bɔ hakili ma. Non ni mɔgɔ ma match lajɛ i bɛ taa match lajɛ quoi parce que dɔw fana tɛ sɔn ka Mali match lajɛ quoi parce que k'a bɛ mɔgɔ dusu kasi mais vraiment Aigle minnu bɛ mɔgɔ dusu kasi tiɲɛ yɛrɛ la u m'o yira n na ni bi match in na u y'a yira n na k'a fɔ non master class tɛ Bissouma se ballon ta la an kɛra ɲɔgɔn nɛgɛ ko ne yɛrɛ ye n yɛrɛ ɲininka ko est ce que Afrika Barça Pedri de b'an ka jouer walima Bissouma de don ko est ce que Pedri tɛ Barça technique minnu bɛ Barça la ko Pedri a bɛ jouer Espagne fɛ ko est ce que o de tɛ non ko Bissouma de don Bissouma ye ballon sugu Bissouma y'a yira Maliyɛnw na non Bissouma a ye mɔgɔ dusu suma mais a kelen ma ballon ta bɛɛ de jouera ka ɲa bi donc an ka foli belebelebaw bɛ Aigle ye an b'a fɔ u ka continuer ta donc n'Ala sɔnna ma an ka laɲini bɛ sabati n'u tora tan kɔni cɛsiri dɔrɔn donc n'Ala sɔnna ma laɲini ye fɛn fɛn a bɛ sabati vraiment Aigle bravo donc u ka rentrée fana la rentrée ninnu ɲɛna Musa Dɛnɛ ko a fana y'a fasa fili hali ni ka sɔrɔ a ka équipe la temps joué t'a bolo vraiment a yɛrɛ Maliw na k'a fɔ ko o bɛɛ n'a ta bon a bɛ forme na quoi a bɛ forme na donc c'est vrai que temps joué ba t'a bolo mais a kɔni a donna a ye preuve dama yira donc même Nene dira laisse quoi donc bɛɛ de jouera ka ɲa vraiment Aigle ye mɔgɔw surprend bi aw kana ɲinɛ k'a bɔ ne surtout Musa Dɛnɛ ani Bissouma n b'a ka video préparé ninnu fila kan donc n'a ta fɛ nin video fila in ka fɔ a kɔ a y'a abonné yan donc a y'a abonné a ka video in partager a ka like donc a b'a hakilinata di commentaire la donc a yɛrɛ hakilinata ye mun ye parce que merci beaucoup o de tun don